Avec la gamme Charbel, ma peau a retrouvé la santé, l'éclat et l'hydratation qu'il lui fallait. Je suis plus que satisfaite de ma gamme Charbel. Optez pour de l'aromathérapie avec la gamme Charbel tout en bénéficiant des conseils de nos spécialistes. Charbel, toujours plus belle. Mbadéon awka hameni yorobana sosokola ko sabuke sosofagala family car ni medicari sosofagala mada soso gweni ndroma koy ni ba mu abi nugu ningi farikolo lakana kurukuru kaba ani zanfalama ni mami magoba chama sandala negajuru bamba 78 18 18 18 walma 20 22 98 97 sosofagala family car ni medicar na kunye demaya ka lafia koy. Let's go find out. Ora Gelendon, allez tâter de tiens tâter de Comment? Chérie, domine à neuf. Kumba? Mon poids de Beda, et qu'on a manadou. Il domine à neuf. Non, n'est pas comme une télévision et fin. Ne pouvez pas me si le téléphone avec lui. Ayote, chérie, ça. Chérie, là, on m'a dit domine à neuf. Et nous t'en faire des. Chérie, là, on m'a dit domine à neuf. Chérie, ça va le salon, mais ça mène à neuf. Chérie, non mais ça. Comment mana? Chérie, que Allah n'a kira comme méga ya fama. Chérie, tu as une fille na ça, mais na c'est qu'un corps. Chérie, Allah comment non mais ça. Eh, à point. Je ne gagne pas mon dé, frère. Il gagne mon dé. Ok. Akade chuko chuko. Net minute qui les soy mon. Chérie, Allah comment ça. Chérie, ya fama Allah. Ni kana makana. Chérie, non mais ça, mais na. Benata. Wode kun kadiyo. No ke Allah comment na be ban nganye fille na. Ben! Chérie, madame. Chérie, ça va le sac, là, ça va le sac. Ni bado ki coura goni bi. I ka sauter. Flene ki le bu. Chérie, ça va le sac, là. Docteur, ne muso ka ko bɛ cogo di? Docteur, madame fari ka fisa han? A ye hakɛ to. Madame Sara. Ne fa a ma sa a degunnen de don kosɛbɛ. Muso bɔ an da la n'i ka mankan kan quoi. Ne muso ma sa. Safurulayi, madame ma sa. Docteur n bɛ se k'a ye wa? Docteur, an bɛ se k'a ye a yɔrɔ. Halisa a k'aw muɲu. Ne ka muɲu dɔn cogo di? Patron mi deli ni sigi. Mais n bɛ fɛ k'a ye. Sisan patron, sabali sa patron. Ni sigi sa patron, ni sigi sabali cɛ tɛ kasi han. E ye cɛ ne yɛrɛ ye cɛ ye. N'i deli sa ni sigi. Sabali sa i bolo dɛ. Patron e ka n ka ala barika da de sa. Mais e yɛrɛ k'a lajɛ. Sabali sa patron sabali bolo da n bɛ se k'a ye. Bolo da dusu kan. An ka ala fo nin na madame ma. Ala ye ni cɛ koyi. Ala ye ni cɛ koyi. Ni madame mun sara sa jɔn de tun bɛna kini tobi ka di ne ma don o don. Cɛ muso bɔ n da n'i ka manamanakan ye. Patron yafa ma patron. Ni mun ye ta?
La ni cede. Ni madame Moussara ta jona kuna wa kema boka ne matungudu. On ba fe ka ye. Hein? Patron kelen tɛ sa, hali ne yɛrɛ bɛ fɛ k'a ye. Patron ka muɲu dɔɔni sa. Hein? Ah, ni oui. Allô? Allô? Ancho Astrid. Ancho, monsieur Cisco. Astrid, je suis demain la chouine, mais urgence pas de la vie. Eh, monsieur Cisco. Eh, vous connaissez? Je fais gagner fait na sur aller me se kata chou flash fait. Wakati la yani nga se ka sosoro nyere. OK, nyami. Monsieur Cisco. Oh, monsieur Cisco, il me soudou. Atoni serifi, ma bénéfice. D'accord. Obédience ko du. Merci beaucoup. OK, nyami. Kambe Sony. Tiens, la Astrid. Inche ka bismillah. Wa mele do tay. Ni clé flame bela, mi yoro do nyini pour que se la fia. E ala sa kanu fosa. E kon bado ki bi firu. Ibi siga to yan wati o wati kadi. Meniku. Mukile ere di kerade. Astrid. Iba kalama ko kuma be kamalenti ka. Bon, ere la dai. Me fuata kuno ta chewre fe. Chenere lo te bem. Kuma yenkem fudi. Ah, ni manya. Mais afoyenta. Chenere la. Me dokala man ko duna. Ai. Ko inte foi kalamala. Ngon ba fayana kuma be nga ka janto achila. Mimi ya community ko wallahi nta kalama. Monsieur Mike. Docteur, kibara dɔ bɛ yan. Awɔ. An sera ka poison sama ka bɔ I muso farikolo la. Mais den tora la. Fo mun? Poison den? Tiɲɛ k'a fɔ I muso kun garijɛgɛlen don. Tiɲɛ na an y'an se k'o bɛɛ kɛ. Monsieur Mike, a ka di n ye I ka taa so, I ka t'i da I ka lafiya dɔɔni. Kɔfɛ n bɛna kunnafoniya tɔ di. Di patron madame Mbonomadwa. Moussa, c'est bon. Patron. Moussa, ngimba nga kain. Angata, c'est bon. Patron.
Musa mina ko sama mina. Docteur abe nya sa sabali ya fa. Anata. Madame Gonomado. Madame Gonomado, patron. Allah. Allah dah boleh teh. Madam. Jone do. Madam Musa de do. Musa Mumbe. Madam be kasila Mumbe. Madam ibe mun kasila, mun garila. Musa Cisco tara ka boso kono. Madam. Afa sa furu laisa. Ngo patron tarami. Madam. Musa bokena ba. Musa ngiga bonga sokono. Subhanallah. Madam ko papa. Iya ngagalane. Ena forogo monsieur Maïgi fana muso daleme docteur Sola. Wallahi ne dalen wala o kono ma do monsieur Roshi de dina. Ne be tiens fo nga Allah. Ibo ki be tiens fo fana nga baraka na tiens. Ne ka dimya dum fana jigibe ne ga wala sa ga dumini nge. Ngui ma ganya mi ngata fe koi. Be mala fana be madam kuma na chen no je yin. Iya ngakala ne. Allah mi deli yakili tuna. Allah lakana. N'aw bɛ fɛ k'aw ka kɔɲɔdonw ɲɛnamaya ni video cɛɲumaniw ale ni photo cɛɲumaniw ye, Elba Production nana o nɔgɔyali kama. Awɔ, Elba Production bɛ shooting photow ale ni videow kɛ aw ye yɔrɔ cɛɲumaniw na fo k'aw nimisi wasa. O tuma na n'aw bɛ fɛ k'an lasɔrɔ, a y'an wele joona ni numéro ninnu na 76 96 72 74 walima 65 75 44 67. Aw bɛ se k'an lasɔrɔ fana an jabala la n'o bɛ Falajɛ IGA fanfɛla la. Elba Production fɛ yen, k'aw nimisi wasa. Mais Alice ma deli k'a fɔ ne ɲɛna abada k'a kɔnɔma don ou bien munna a bɛ n den faga nin ko in jɛlen tɛ ou bien est ce que ne den don ko ne ka wuli ka sɛgɛsɛgɛli de kɛ nin ko in na Ala n dɛmɛ Maïk nin waati laban ninnu i ka problème cayara dɛ dossier ko bureau kono kuma ka problème n'a ɲɔgɔnna caman Ala dɔrɔn bɛ de bɛ se ka ne dɛmɛ nin ko in na Ala n dɛmɛ.
Alice faraga bona Alice ntoye Willy iga filini ga kojugu sara wakati sera Alice ntoye Shira kera jugudi Hai foi make so jugu dorone do ko sugo jugu wa awo eni ndu ini lasira ne feke ante sigi kata suwa ai ngo fuite kana joro écoutez awo kana joro Musa ni sum ko bu chogodi patron ko mayende madam nyana fimba de bena afar ka fsa ko sobe Musa me do drone ke no te wallahi kibara ma foi de taga kula patron ne be do la dongodo ni ala sona ma be kene ngani ala sona ma madam me kene ya be monsieur Rosidi no ko chogodi Musa patron me fa ka fie de mo monsieur Rosidi na ka mamne muso trata ma kungo okay ne ko Musa patron be ko do kala madam ka kono me ko ino awo patron wakati mina bisu no la madam ba denga ta monsieur Rosidi ka sokono o ya sure dale me gorontola etseki muso la kolo sha wakati mais Musa ne be ka kuma ide fe patron wallahi kolo shi de flemulo de foi kalama ok donc cambe cambe patron il faut ne problème mo reto ni ni te ba be kalam ni ni fo sa tuna ga kungore Cisco abe wakati kumurun bossa ebe asrid fi ni na décidé ka de gensando ay ngana miro la yere kuma fene no famana fembala wa fentala wa todo Cisco agalara Chenera la Astrid abe wakati jambo bi ne be ga suya min tika seki deme sukuna musaka fuila amola bade bena monsieur Cisco ote malala kuesa ni ga mo sebe bari et puis rebians ibe so on est na kadi koju nya fi na chomina ya yi fi epsa ga wole do Cisco ok Nasrid me tiere fi abe wakati kumunu bosse sa netki efle na fon terrible e kama bi ne ga sega yele ko cheka inturu iba ke to denga Monsieur Cisco ni afie chugo mina nga contacti do wili sinimbe pour que o sika bara do soroire o de ka gele na be chenera lobe jen kodu inchebo Allô? Agathe, John avait téléphone là. Allô?
ne bɛ sugo de la wa mais Cisco bɛ mun de ɲini Astrid fɛ yen nɔ o kuma kuma min bɛ ka fɔ donc tiɲɛ de don o la ayi ne tɛna n sigi tan Jone be ngada gosi tane ngabo kan tiki Sulaiman wa ngaja sawa anu be da gosi ni fanga ita tugo fare bela la neutral patron ja fama la kama ala ni fina mo mo de oy ne sa neka anyama ayna ndama baduna la ala hayna sa ala kama ina sa sigi no ne zone binga ngala wona do ayna sa ala ne bulu neka wuy ne bulu ala ne tura la bi koy ala patron aya kala kama wala ne tayro do ay fama sa ega patron dara ega patron ne Idiga patron ro patrami wala ne tayro do ay ne do ne tura la bi ay ndame ala la ilaha illallah ne tura la bi ne kono ne bulu ala daga wili kan membida jole daga wili o mebe gi futene la dia kumba mumbe iti akli sigi he ne mana o kama ko afone era ne chebe mun nyini fe no kuma mbora ko le fiena sisa ya akli sigi anga kuma ke itna foi soro ne yoro kito ni jamani ya ina kwe no rebe kan jiglam se ya bi wele te ngapeluta avec cliff la bob ne ba nyini ne ga nyogo ite so anga nyogo ni ne bora kala ba ka fo ki ne chebe nyogo fe wallahi me ko yiri la ni Cisco te nyogo fe al ni ma kala ma ka fo ko e chete bli et puis kuma te ne bolo ka fie quoi Astrid eso na ga ne janfa mais e itake a totura ne de tai kuma ne te srenye kui na go jieme ga tourner kele ne dala est-ce qu'il y a fama ne te srenye bi ne te srenye sini ne kuma la din ko ina ka dese hey mune be ya barakaro de ha idam ne ga bwandala che irresponsible che nantan kolo kuma mana ka foda bla ya barakaro de ya te suko ko ya fama dom na be fini boy la ka sene mai ka bureau kono dom bara yaro ko yaro njabi ke me ka ko be fe njabi mo mi rete cho boyere kumba vraiment ne kungo ka tani ko nunu ma ko ya fama ne be ka yere ni ko iba bli kuna ka fe ga problème ya dam ne to la di ne ga vie ke mbolo jahanname wanala na kida sona ma ita fana be ko jahanname kelen et puis fana me kuma kelen fena ni den jeni la hare nyate jo aka makla la folo be ka tiga baraka quoi ne te srenye bi ne te srenye sini comme ya ko keta anga ta fe iga kono me ko kuma ma benye fo Cisco ama ye ni sera ka Cisco ki ta o kofe chérie ibe ka yini téléphone na e ka téléphone na
John Edo. Téléphone n'est qu'à la main, car on Ok. Allô? I muso kumakan ka di kojugu. John Edo. I bɛ se ka boli yɔrɔ yɔrɔ mani ja nka a mɛnna a diɲɛna sura ta tête. E ni muso ka numéro sɔrɔ cogo di? Nafa t'o la n'i tɛ fɛ kojugu k'i muso sɔrɔ segin ka na n ka marchandise di yan. Allô? Mbalmakɛ n balimamuso e de bɛ fɛ kasa ka diya jamama yɔrɔw la ani ta yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a fɔ parfum Biz. Parfum Biz bɛ sɔrɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ nka ni maa min mago b'a caman san t'a la i bɛ nɛgɛjuru banba 78 18 18 18 walima 20 22 98 97. Parfum Biz. Avec la gamme Charbel, ma peau a retrouvé la santé, l'éclat et l'hydratation qu'il lui fallait. Je suis plus que satisfaite de ma gamme Charbel. Optez pour de l'aromathérapie avec la gamme Charbel tout en bénéficiant des conseils de nos spécialistes. Charbel, toujours plus belle.